Anga sigida marabagaw ni o ye commune ye dɔ farala olu ka waati kan fo ka taa se kalafiliw olu labɛnni koma sariya ma dansago nin ko in na wa an bɛ période exceptionnelle mun na je crois que fɛn caman bɛ se ka kɛ pour que jamana bɛ lafiya parce que sariya ta kun ye de ka mɔgɔw lafiya donc n'a donna gɛlɛya période kɔnɔ fɛn fɛn bɛ se ka kɛ n'an bɛ bɔ o gɛlɛya kɔnɔ nɔgɔya la ani hakilisigi ni basigi la je crois que o de kan ka kɛ mais n'ala y'a kɛ nin période façon nana n'i bɛ sariya kura ta i bɛ se ka caman don a la n bɛ misaliya ta an ka première constitution n k'a tun y'a prévoir ko assemblée président kan ka 40 jours de kɛ ni président bɔra yen pour que ka élection organiser mais an y'a ye président Jɔnkuda ta la a ma se ka kɛ a ma janya ka tɛmɛ min bɛ constitution yɛrɛ kɔnɔ o de ye loi bɛɛ ka loi ye sariya foyi tɛ constitution sanfɛ bon donc ni nin fana kɛra je crois que sariya sɔsɔ tɛ kɔlɔsili de b'a to ani hakili ɲuman jamana bɛ se ka baara ka ɲɛ. Ni hakilina in dɔw ma jɛn ni a ye olu ka fɔ la délégation spéciale de tun kan ka sigi. Délégation spéciale de kan ka sigi o de kan ka sigi ni ye ne yɛrɛ kɔni sagona minɛ délégation spéciale de bɛna sigi ka sɔrɔ ka continuer ni baara ye jusqu'aux élections. Élection ka kɛ siɲɛ kelen ou bien ni délégation spéciale kana délégation spéciale kana parce que an ye maire ninnu bɛ o bɛ ka évoluer dans le vide sisan nɔ parce que hali programme tɛ maire dɔw bolo tuguni yɛrɛ programme fosi t'u bolo tuguni donc a kɔni kelen bɛ équipe sugu dɔ o bɛ ka évoluer dans le vide. Dɔw fana fɛla ye mun ye minnu bɛ mara la a ka to olu bolo kɔntɛ ni nana ni délégation spéciale o fana ye ko wɛrɛ de ye. Jamana in bɛ lahalaya min na bi n'i ko ko ka na délégation spéciale ye a bɛ kɛ degun ye dɔɔni bawo ninnu ye baaraw dɔ boloda olu de b'a kɔnɔna la ten tɔ n'a fɔra ko ka na délégation spéciale ye wagati kunkurunin kɔnɔ k'a fɔ k'u bɛ se ka baara bolodalen bɔ a sira fɛ k'a k'a kɛcogo la a bɛ gɛlɛya parce que olu mana na sisan fo ka imprégner dossier la de fo k'a dɔn k'a fɔ ko minnu tatɔ filɛ nin ye olu y'a bila bolo jumɛn kan olu fana ka labɛnw sabati k'a fɔ k'u bɛna baara daminɛ nka hakili la baara wagati min fɔra a bɛ se ka sɔrɔ u ma se ka fɛn kɛ. Commune caman i bɛ taa sɔrɔ dɔw ye baara dɔw daminɛ donc ni a fɔra olu mun bɛ dossier minnu bɛ yen n'u b'a ɲɛdɔn ni olu nana taga bɔ i ka mɔgɔ wɛrɛ bila a kunna a tigi mun t'a dɔn a ma faamuya donc a bɛ kɛ gɛlɛyaba de ye olu yɛrɛ bolo équipe mun bɛ na fɔlɔ olu bɛna gɛlɛyaba sɔrɔ donc population fana bɛ se ka gɛlɛya tɔɔrɔ caman sɔrɔ parce que équipe kura mun nana u nana sɔrɔ dossier bɛ yen dossier mun daminɛ n'u kɔfɛ u t'a maîtriser kosɛbɛ. Maire dɔw bɛ yen olu b'u ka projet kan ni délégation spéciale nana olu bɛna dɛsɛ ka se k'o ɲɛnabɔ sabula maire bɛ sira mun kan i bɛ taa sɔrɔ olu tɛna se k'o sira in faamu donc o tɛ mun na maire y'u ka to yen fɔlɔ u k'u ka baaraw kɛ ka projet mener à bien yanni élection wɛrɛ waati cɛ jamana basigili ko la. Ni élection bɛ kɛ a bɛɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ o ka fisa bon maintenant ni délégation spéciale nana o kɔnɔna na tuguni olu fana bɛ n'a fɔ mɔgɔw bɛ sɔrɔ olu la minnu fana bɛ n'u préparer o kɔnɔna na k'a fɔ k'u bɛ élection wɛrɛ kɔnɔ a ɲuman kɔni ye min ye maire ka mandat ka to a nɔrɔ. Kabini san 2021 na ni élu commune ninnu ka mandat banna nka ka kɛɲɛ ni jamana ka gɛlɛya ye kalafiliw olu ma se ka labɛn Isa Bakari Bacili ka bɔ Kayi VOA Bamanan o tɔgɔ la.